Salamu alaikum malen jeni muso denmisɛnnin mabɔkɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲankuma aw ni sɔgɔma aw ni tile aw ni wula aw ni su aw ni tile aw mana kɛ diɲɛ fan fan fɛ aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la aw mana kɛ waati o waati la aw mana kɛ lahala o lahala la an ka foli ni tanu bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen ma bi aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Mementa Yirawolo debout sur les remparts bi ye araba ye octobre kalo tile 26 san 2022 Maliens aw yɛrɛ ɲɛ b'a sɛbɛnnen na titre la cogo min na incroyable mais vrai bi an bɛna na baro kɛ dakun minnu kan tiɲɛ yɛrɛ la u nafa ka bon an bɛ se k'a fɔ révélation don kabako ko don ensuite confirmation don o de la c'est très important vidéo ninnu a ka partager kosɛbɛ a y'a partager aw cœur bila aw ye j'aime kɛ a y'a commenter de façon positive n'a y'a cari diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ information kalama Maliens an bɛna kuma information belebele fila kan ani ka kunnafoniya misɛnnin dɔw kɛ k'a dafa a information belebele fila o ye jumɛn aw bɛɛ lajɛlen y'a ye jabaraninw na aw ye k'a fɔ ko lajɛ dɔ kɛra Sénégal plus précisément u ka faaba kɔnɔna la o lajɛ in ko forum sur la paix et la sécurité lajɛ de don min sigilen don diɲɛ kɔnɔ farafinna kɔnɔ bɛn ani lakana kan o kɛnɛ kan aw bɛɛ b'a kalama cogo min na bɛɛ bɛ Sénégal cogo dɔn bɛɛ bɛ Macky Sall cogo dɔn forum bɛ sigi ko bɛn mais toujours privilège bɛ di Faransi ma o tɛ baasi ye mais a kɛnɛ kan clash dɔ kɛra a kɛnɛ kan box dɔ kɛra tatami ring min sigira Nations Unies tribune kan fɛn min ye son excellence l'excellent le géant le patriote désormais diplomate ka Mike Tyson n'o ye Abdoulaye Diop ye désormais a tɔgɔ kura de diplomate ka Mike Tyson ring min sigira ani Faransi lasigiden ni ɲɔgɔn cɛ conseil de sécurité la Nations Unies secrétaire général ka représentant min bɛ Mali la o ka rapport kunna o boxing o ringi o de continue na ka taga fo Dakar fɛn min ye France ministre so min ɲɛsinen don Europe ani diɲɛ kɔɲɛcɛw ma ni o ye ministre de l'Europe ani affaires étrangères o ka ministère kɔnɔna na ministre délégué dɔ bɛ yen secrétaire d'état plutôt hali n'i y'a kumakan mɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko française tɛ o secrétaire d'état in ni Abdoulaye Diop ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sénégal tatami kan a ma kɛ tigɛ ye komi na a dɔgɔyara a ko gɛlɛyara a ye image sɔrɔ a m'an da don la fitini a ko nana cogo di muso in yɛrɛ a discours minnu kɛ muso in yanni a ka se Dakar a y'a taakun kun ye jumɛn u taakun kun ye jumɛn Dakar a m'an da don la ka sɔrɔ ka na se a ye discours min kɛ ani Abdoulaye Diop y'a jaabi ni min ye an b'o da aw tulo kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen Ala ye Mali sewa Ala ye Mali kunnawolo ka Mali jugu malo ka Mali jugu lebu ka tila k'u yira diɲɛ na an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi ni président y'a yira farafinw na ko ale bɛ Mali kɔ ale ye Mali jugu ye a bɛ Mali malo a bɛ garantie ta ka Mali sɛgɛrɛ surtout ni président kɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ Faransi sagoya la an b'o dɔn ka kɔrɔ mais président denmisɛnnin min y'a yira kɔsɛ na k'a fɔ ko ni Makɔrɔ sara yɔrɔ min na ale bɛ toli ye k'a fɔ ni Makɔrɔ ko k'ale ka karavɛti bɔ a bɛ vɛsi bɔ k'a fɔ k'ale ka Faransi kanu ti tulonkɛ ye o président Ala y'o de malo bi Mali ye farafinna ye Russie ye o président n'o ye an balo ye an y'o de sigilen Poutine ɲɛ kɔrɔ bi a ma taga Guinée Bissau ka problème na dɛ a tagara CEDEAO de tɔgɔ la mais a ye tagali min kɛ CEDEAO tɔgɔ la a y'o yɛlɛma k'o k'a yɛrɛ ka jamana ka problème personnel ye an y'a sigilen Poutine kɔrɔ a bɛ ɲini ka Poutine sen minɛ an kun hakili ko Faransi ye fɛn fɛn di ale ma an kun hakili k'a bɛ boli boli la Faransi nɔfɛ fɛn min jaa Faransi ma poutre di a ma a tila ka taga Poutine deli o fɛn kelen de la tuguni ale an balo min ye Mali dɔgɔya Russie ko la ale an balo min ko Russie ka mercenaires bɛ anw fɛ yan ale an balo min ko CEDEAO ka an ɲangi parce que ko an ni mercenaires bolo bɛ ɲɔgɔn bolo
mina ale an balo sigilen yira aw la Poutine ɲɛkɔrɔ a bɛ delili la a bɛ ɲini ka Poutine sen minɛ k'a nɛmu o y'an ka lasigi belebeleba fila ye o kɛrɛfɛ fɛn min ye Yirawolo debout sur le rempart an ka commandant chef Adama Ben Jara Ben le cerveau a kun bɛ Sena tagamana b'a dɔn guides yɛrɛ dama bɛ taga ɲɔgɔn fɛ yen a kun bɛ Sena tagama la le guide suprême de la révolution iranienne u ka jamana kan n'o ye Ayatollah Khomeini ka jamana kan Iran a kun bɛ Sena tagamana yen nɔ o Sena tagama in kɛra sababu ye ani mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn ye ani Ayatollah ani mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn ye parce que Iranɛnw y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ yɔrɔ min na bi olu tɛ se ka to en marche et puis u y'a yira fana k'a fɔ ko anw bɛ kɛlɛ min na ko kɛlɛ vraiment ni kɛlɛ bɛ yen bi min bɛ se ka farafinna bɔ k'o ye ni kɛlɛ ye donc u jɔyɔrɔ surtout k'o reconnaissance kɛ ka ɲɛsin an ma k'an ka commandant wele k'u b'o kɛ o commandant fana ye profité fɛn min Ayatollah Khomeini u ka mausolée min bɛ yen u y'o visité ani a yɔrɔ caman visité n'o ye Ben le cerveau ye o tɛmɛlen kɔfɛ an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ ka bɔ Menaka an m'an da don fana la k'o walawala aw ye donc an b'a ɲini aw fɛ vidéo aw ka partage kosɛbɛ aw ka carin walasa an nana kunnafoni minnu di aw ma maliyɛn bɛɛ lajɛlen diɲɛ bɛɛ bɛ se ka bɔ a kalama bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na maliyɛnw an b'o fɔ aw ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ bonya bɛ mande bonya ma segi bɛ mande an dɛmɛbaga an kanubaga an kɔkɔrɔdonbaga n'o ye Cheikh Cherif Tiame Haidara an b'a fɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an b'a fɔ le fait que a ye kuma min don an da fo bi kuma in ma kɛ nkalon ye an b'a fɔ le fait que an ye fɛn min ye a bolo an ye fura min ye a bolo n'a y'a kuma fɔ a kuma ma kɛ nkalon ye mɔgɔ ma nkalon tigɛ ni don min na mɔgɔ y'a yira an na k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o don n bɛ n kale aw ye an t'a kuma fɔ bilen mais en attendant mɔgɔ m'a yira an na ko nkalon don donc o b'a yira k'a fɔ ko fura in ka ɲi furudimi jabɛti bana sugu o sugu tension impuissance a bana sugu o sugu n'a bɛ aw la aw ye nin numéro in wele aw n'u ka kuma bana min bɛ aw la a ka ca Ala fɛ a dɔ la a fura bɛ sɔrɔ o ka numéro ye 75 81 64 58 75 81 64 58 o ye Cherif Tiame Haidara ka numéro ye maliyɛnw rapidement an b'a daminɛ komi an tɛna mɛn an ye kunnafoni sɔrɔ bi ka bɔ Menaka surtout an ye kunnafoniya ye an balimakɛ dɔ ka page Facebook kan n'o ye Sodi ka page Facebook ye kunnafoni in kan mun de bɛ yen kuma jumɛn bɛ yen ko un caporal qui a intégré récemment les forces de défense et de sécurité Fama ko fɛn min ye caporal dɔ ye min ne a ye Mali armée intégré à la mais donc o b'a yira k'a fɔ ko a kun tɛ armée kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ k'a kun bɛ Bamanciw fɛ kuma in kɛcogo b'a yira k'a fɔ ko sema élément don min ye armée donna armée la kɔsɛbɛ a b'a dɔn u ka armée reconstruit ko kuma minnu wulila an ye caman fɔ la an tɛna segin o kan bilen an ye caman fɔ sema ko kuma fana na an tɛna segin olu kan bilen donc nin ko in tɛ bali an na donc ko o caporal min ni a ye armée intégré ko b'a yira k'a fɔ rebelle kɔrɔ kun don a bɔra sema na ka armée intégré ɔ k'o de désertera bi Menaka a ma da déserteli ma a ma da bolili ma ko a bolila ni an ka marifa dɔw ye a fɛ o marifa ninnu ye jumɛn ko a bolila ni PM3 ye ani PKM 1 ko le concerné a intégré récemment les FAMA grâce au soi-disant armée reconstituée ko rebelle kɔrɔ min bolilen filɛ nin an ka marifaw ye Menaka ko a donna armée la ka sababuya kɛ o bɛ min wele ko armée reconstituée a b'a dɔn k'a fɔ sema mɔgɔ dɔw ye an ka armée intégré ko a donna o sababu nin tɛ fɛn siɲɛ fɔlɔ ye dɛ u ka bɔli dɔ la élément 20 ni kɔ bɛ yen olu tununa hali sini tɛ olu kibaruya dɔn parce que sema ko in ne bɛ fɛn fɛn dɔn a la an y'o fɔ kaban sema ko in na Barkhane commandant dɔ tun bɛ yan a ye conférence de presse de kɛ c'est entre 2015 et 2016 ou 2017 comme ça ale de y'i sigi ka conférence kɛ a ko hey a ko sema mɔgɔ minnu bɛ Kidali ko mɔgɔ si t'u togoya dɔn ko tile fɛ rebelle don su fɛ terroriste don anw dun ni terroriste de bɛ kɛlɛ la Mali ni terroriste de bɛ kɛlɛ la donc sema ka don anw ka armée la ça doit
ça veut dire ce que ça veut dire. C'est avoir ton ennemi à y crève. Et ennemi intégré le dos. A kuma ma dan Barkan ka o commandant ma. Mamadou Youssouf ya foya. Anana fo Bamako ya. Ka ibe ka to fanga la. Ala ka hina la. Fo Kuluba. Ako hey aw nyabala de. Attaque bu ka kenne fe Niger. Nga attaque munum ka kenne fe Niger ko a bebe ka lambe fin Kidal konna la. O Kidal ni jombe Kidal Sema de be Kidal ani France. Donc koro jume ko Sema be ka yoro mi mara ko torosu ba attaque planifié de katagane attaquer. Donc n'a fara ko Sema mogo do ye anka armée intégrée ko bolani anka marfa ye ate balnela ko kuratene bulu atarani kele o de balnena parce que vous savez quoi ni système koroy ni système koroy 2006 rébellion me wulwati mina c'était la même chose non non commandement na wulu klenga tananga marfa 2011 2012 situation me wulwati mina yo keleneke commandement ko me muno mbolo yi wu klenanga marfa wi nkambe commandement ko me mo mbolo yi rebelle nu nay parce que muno ye abey muno ye armée intégrée 91 muno a intégré 2006 bon commandement ko me muno mbolo 2011 2012 wu klen tananga marfa ki la zone ne TCT zone ne fono kanka armée to janfa ka tananga mino yi en fait c'est le même système qui continue donc ni karabi aba hakli jigi kunu ndorone la ko kurate ambolo ama bali ana parce que anya kuma fu ama bali ana anya kuma fu ala tite me dogo kun flaka terosu ka vocal do fitike o vocalina ku ye sema mogo munun bora Kidal ka taka menaka ku taka rejoindre ke ku yolu infiltrer ko ka mogo do black ataka o chela o tigi ka bara ku jume ko ka armée ka position ne gacha ne MSA ka position d'état ko ka di terosu ma ani u ye min black ataka u ye espion min black ataka à travers Sema u no de be kuma na abe ka fu ye ko no Sema mana kana terosu kele Sema mana kana fene mais Sema na kunde wala sa ka donner o ta ka information ta ko di foma a vocal circuler là a vocal traduire circuler là nyara soron ka ka chiro munu na nyachi donc ni ma bande la bi ko kura tenebul mali on temelen ko fe anyo fo awye ko komana mbek le fla tamala adama ben jara ben le cerveau il souffre plutôt ngo il souffre iranien fait do rananda do la ko wala awye ko sobe wala mali on mettra directement Omar Ambalo Sissogo. Omar Ambalo Sissogo. Ambalo Sissogo, Ambalo, Omar Ambalo Sissogo. Allez de quoi quand on a armé tu fouilles là. Allez de quoi quand on a jamana tu fouilles là. Quand on veut qu'attaquer noro ici là. On veut qu'attaquer noro ici là. Notre ici tu sais fouilles là. Allez be français de quoi. Allez français de quoi français de kay bega ici toi. Maintenant Omar Ambalo de ira là. Seda wachi. Kaka ta kuma seda o to la ma tara kuma ira to la. Atara ko nyela maka ka ere. Mena kun ta do. Ko Ambalo bi songa Putin nyakoro ka bi songa delita. Bo magisa lita o dele ku mutu da nga jaga la nyofa. On va voir même les formes de paiement. C'est pour on a un manque de parce qu'avant on avait les bateaux, des fragates qu'on avait des surveillants c'était russe. Mais bon là c'était des années qui nous ont donné ça des années 80. Là on a besoin quand même d'acheter avec la Russie des bateaux de surveillance maritime parce qu'il y a les gens qui viennent nous voler et au maire on va trouver aussi comment même un hélicoptère qui peut faire la surveillance et le transport de troupes. On va voir la manière de paiement. Я думаю, что это очень такое востребованное направление сотрудничества, имея в виду и морской. Al wartako a club Ambalo sigli na Putin nyokoro. Al wartako. Abuka kuma mun fo ma bayele ma oyi.
c'est-à-dire n ye imagine yira la fɔlɔ a k'a lajɛ k'a fɔ ko n bɛ ka min fɔ tiɲɛ don ni an balo de sigilen Poutine ɲɛkɔrɔ ni an balo min bilala Faransi ɲɛ ko fo ka Mali da ka kan tigɛ parce que k'an ni Russie ka surun ɲɔgɔn na ni an balo min y'an lagosi ka diɲɛ ko bɛɛ da an kan ni an balo min ni Macron k'a ma ko i ka karavɛti bɔ a ye duloki bɔ siɲɛ kelen Ala filɛ ne ko an balo de yira diɲɛ na parce que n b'a dɔn Poutine y'a dabɔ a kama de parce que aw bɛ deli ka Poutine mɔgɔ tɔw ka fɛn mais u tɛ nin yɔrɔ ninnu bɔ ka ca u tɛ nin yɔrɔ bɔ mais Russie y'a dabɔ a kama de k'an balo yira a bɛ boliboli la Faransi kɔ Faransi tɛ ka fɛn yɛrɛ ɲɛ a ye i bɛ boliboli la Faransi kɔ ka Faransi kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ Faransi tɛ ka foyi ɲɛ a tɛ ka foyi d'i ma wa i bɛ ka Mali tɔgɔ cɛ min na i yɛrɛ b'a la an ka bayɛlɛma o ye. On va voir avec la Russie, on va voir même les formes de paiement. C'est pour, on a un manque de... Parce qu'avant, on avait les bateaux. Ako, c'est-à-dire a mago bɛ fɛn minnu na o y'olu fɔ o mago bɛ fɛn minnu na o mago bɛ bateau la o mago bɛ hélico la parce que depuis 1980 waati ninnu olu fɛ yen nɔ Guinée Bissau ko bateau minnu tun b'olu bolo c'est-à-dire u ka jikan surasi minnu bɛ olu bɛ baara kɛ ni fɛn minnu ye marine bateau minnu ni fɛn minnu tun b'u bolo pour que u ka kɔgɔjidaw n'u ka jidaw kɔlɔsi ko Rusiw de tun b'a di olu ma nka o kɔfɛ min kɛra Mali la o ɲɔgɔn de kɛra yen o Faransɛw nan'u sen dɔ kow la ani mɔgɔ wɛrɛw nan'u sen dɔ kow la a tɛ k'o yɔrɔ fɔ n bɛ ka explication de di aw ma donc u ni Rusi cɛ janyana ɲɔgɔn na donc ale nana bi walasa u bɛ se ka nin fɛn ninnu sɔrɔ cogo di u bɛ se ka bateau sɔrɔ cogo min na walasa k'u ka kɔgɔjida kɔlɔsi parce que ko mɔgɔw bɛ taga sonyani ni fɛnw k'aw fɛ yen u bɛ se k'o sɔrɔ cogo di ani hélico dɔw fana u bɛ se k'olu sɔrɔ cogo di ɔ ko fɛn min y'a wariko taama yɔrɔ ye ko u ni Rusiw bɛ tila ka sigi k'a jateminɛ olu bɛ se ka wari in sara cogo di u bɛ se ka nin fɛn ninnu san cogo di a sanni wari u bɛ se k'a di cogo di ni an balo de kumakan ye ni an balo de kumakan ye ni an balo de ye delili la Rusi la tan. C'était des années qui nous ont donné ça, des années 80. Là, on a besoin quand même d'acheter avec la Russie des bateaux de surveillance maritime parce qu'il y a les gens qui viennent nous voler. Et au mer, on va trouver aussi comment hélicoptère, même un hélicoptère qui peut faire la surveillance et le transport de troupes. On va voir la manière de paiement. Voilà. Parce que kɔrɔlen Russie de bɛ deli ka bateau di olu ma olu mago bɛ bateau la walasa ka se ka surveillance kɛ quoi ka u ka kɔgɔji kɔlɔsi parce que tiɲɛnikɛlaw ni fɛnw bɛ don olu fɛ ensuite u mago bɛ hélico fana na hélico minnu bɛ se ka to u bɛ se k'u ka cɛdenw ta sɔrɔsiden caman bɛ se ka don minnu n'u ka minɛnw ka taga n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔ ni fɛnw u mago b'o fana na donc an bolo bɛ nin boliboli bɛɛ la Faransi nɔfɛ a filɛ. Pro-Russie, vous êtes des pro-Russes, vous êtes des pro-cri. À vous qui n'êtes pas pro-Russes là, c'est ce que vous faites là-bas. Nous sommes pro-Russes, nous sommes délilés là. Et pourtant, nous sommes des sénines là, mon lien de 6 à quoi c'est là. Avec Macoron de boulot, avec chez Macoron fait, avec Clé Macoron fait, avec Macoron de Savo, avec Macoron de Savo. Oh, ni Ambolo, Jagelera. Ka bɔ Macron ɲɛkɔrɔ ka t'i sigi Poutine fɛ Poutine jɔn a la anw tɔɔrɔlen don an mago bɛ maramafɛn na an mago bɛ arme na an mago bɛ bateau la an mago bɛ hélico la waati k'a fɔ an b'a sara parce que vous savez la différence ani Mali danfara ye min ye belebeleba o ye jumɛn anw tɛ taga juru ta anw tɛ taga delili kɛ Russie anw bɛ taga sanni kɛ Russie mais an balo talen filɛ a ma taa sanni kɛ dɛ a taara juru ta de la ani delili. Я думаю, что это очень такое востребованное направление сотрудничества, имея в виду и морское пиратство. И вот то, о чем мы с вами говорили, согласовывать единую позицию по всем этим вопросам крайне важно. Nous, on n'a pas de... En ce moment, on a des petites embarcations fragates qu'Espagne nous a données, mais nous, on voulait le plus grand pour la marine. Ko olu bɛ yɔrɔ min na sisan ko bateau fitinin dɔ de b'olu bolo
ko Espagne botoni fitin do dolu ma afle ka la Espagne la go ça de ko nous mo ko nous donc Poutine nya ko afle ka Espagne la go ko lu botoni fitin do dolu ma alors que ko lu mo ko boto bele ba de la quoi c'est des gens qui savent se dribbler tellement. Traditionnellement, c'est la Russie qui nous donnait les bateaux. Mais bon, nous, on va voir comment on peut acheter des fragates et un hélicoptère avec la Russie. Donc, voilà. Ko korolen ko la traditionnellement korolen ko la da la ko la folo folo a ko lu kuma ni fenu soro yesu de bolo donc si ça no coupe na jete mine o na sika no santo na en tout cas lu ko no mo be bateau flyna frégate flyna ani hélico ni fongoro la ni mi forêt ni un vidéo mi soro yi ko ni un vidéo mi soro parce que caméra nyokoro al nyabala na be ka kuma a générer no doni est ce que ni mogoro ni abna ke to di ni karse ni abna ke to a générer no doni aka barafle anyara dar da kremble antara sur ambalogu bekan de foy donc avec ces dribbler là a sidao dribbler ka mogoron dribbler ka union européenne dribbler ka union africaine dribbler ka bet dribbler mina takuma ab takafo radio la we amna takuma ne takuna ay mi fo radio la ko ale takun de ye Russie la katika taka ere tola de kuno ay defo kale tika taka ere tola de kale be ka taka sidao de tola wa ale be ka taka fana de ka taka fo ko femi Poutine ko en Ukraine ka kele dabla parce que bi akanga taka kuma Zelensky fana fait donc ko ka kele dabla ko kele man ale takun de ka taka o ci de fo awo de fo keneka qui sait peut-être il sou kelen ko me olu fana ye ya yira ka fo no inda kun tenye imana ni fo yawo imana Ukraine ko kuma fo yawo imana Zelensky ko kuma fo yawo inana ni fo inana fo onye de ko marfa ko bila ibe bateau no fait bon o bebe ka on kele bi mali kele bi muna countara armement sa Russie la on y reçu bolo be no bolo o bebe ka je ka on kele fo sida o be taka sebe aka rapport corona la wi embargo danka domna wi sigolo fon fe ka ko fo sida o be taka sebe o corona la ko luti jeni aye on ka mercenaire utiliser ka donu lu ka espace corona o mercenaire do kame Russie de ma Russie sur asu munumbe min mo nyamo wala o ambalo mi ma nyamo wala ale de sele fe de Poutine fe ataka de menina nkanka mo son hakila antem mo kuna anyo nyefa oyo fam maintenant mo bisa ka fe jama wora fa tra kuna do bisa ka fo français ga espion do fin rôle mais de toute façon mo me fa awka do ka tara me fa ka fana awka do ka tara ay kuma min foy anabi ka kuma munu fu yala kuma munu fu radio ka ko kelonte parce que kunu nera la me radio do kan ni ngo ambolo sera ka tan fo Poutine ja chente amatufo atara kuma wora de fo malion ame boya rapidement ame boya ame taka Dakar ame taka forum keneka o forum keneka nyo fo awengo able job sanama flene nere bisra able job nyesa sabala nere bisra job nyesa parce que job sanama de ba to yelela mo fe ku da kaula job sanama ba to yele de la France diplomate fait trop un coup da sura wula da nere bi ka sura job nyesa sa amai aka daguruya kele c'est-à-dire na bamana wa abilla sasi do bamana na bongo kele shu keme job ka bogo aka daguruya kele aka marfa ciko kele da marfa ciko kele France diplomatie avec keme boronto la nga France ministre des Affaires étrangères we kuna fondo di ko femie madame Shirizu ni to nyere bo mi ni bo roj me est-ce que ni rati douche Shirizula Zacharopoulou muso ndo le dio wanya kuma ga yare me ba iba foko chechendo kuma la ko madame Shirizula Zacharopoulou bon secrétaire d'état ko ale buna taga Dakar u ye kunnafoni mun di u ka ministère fɛ k'a bɛ taga Dakar
octobre kalo tile 20 ka taa tile 26 la c'est à dire ka bambi kana kuna sini kunu ani bi kabno ke Dakar amna taga Dakar ataka kun jume ko amna na taga aseno forum mimike forum international de Dakar mimi sigi ben ani lakana kuna farafina ko amna taga aseno ubara la donc anna kun jume ni keneka amna taga muna la nyini jume mbula ko d'abord forum un thème qui l'Afrique à l'épreuve des chocs exogènes. Mais avant que la forum forum mika sigi Russie de kan. Forum be ou thème munta ou femme a be kunde ou bisa ka irisi contre to mna ou bisa ka influence ou bisa ka joto mna ou bisa ka irisi mogo sa to mna ou bisa ka irisi gain ka bo farafina to mna sinon au matin mun jate mna de ko l'Afrique à l'épreuve des chocs pas endogènes exogènes. Ko farafina l'Afrique à l'épreuve des chocs l'Afrique à l'épreuve des chocs exogènes c'est-à-dire farafina be gela min konna la c'est-à-dire umuna sigi ka kuma munka la nyine jume temmbe ko farafina ni kofe moko ka magali nyogono ka doni nyogono ka gerali nyogona o gela nunu de o gera nyogona nunu no bara nyogona kofe moko gela mbola de l'Afrique à l'épreuve des chocs exogènes. Voilà. L'Afrique à l'épreuve des chocs exogènes. Donc, quand on a beno, on a sama muna on n'aurait c'est-à-dire Russie, les États-Unis, Russie, France, on a sama muna on n'aurait o farafina bina joro jumenta. O gela mimbe farafina kanka muneka kanga tasra jumenta kanga munke. O gela munu farafina kanka munka kanga mufa kanga tagabolo jumenta. O tembele le bado. Le défi de stabilité et de souveraineté. Ko Nini Moussé Nana, elle rappela à cette occasion l'importance du partenariat euro-africain pour relever les défis de sécurité et de développement en Afrique. Donc, nous sommes for awe. Nous sommes for awe, sigi temu for awe, kala nous for awe. Donc, Koni Moussé Nana, français de bugan for kapaje, bugan ne for français. Koni Moussé Nana, ko akabarab na kejume. Ko abna na nyeshimi makala la nyini mna ke jume ko na na kabna na hakli jiginke benyoya kan Europe ni farafina ni njogonche wala sa kaseka ni ngelea nu taka buinto donc ko jume ni aw ya foka ko l'Afrique à l'épreuve des chocs exogènes vous faites partie de ces chocs exogènes là vous êtes font partie de ça. Maintenant, aw klaka na ko aw ni nyonche jenyoga mbe kana aw hakli jigi on nafala wala sa ka boni ngele mun konala donc koro jume donc quand vous parlez de choc exogène na kara aw ni mo mi ni nyonche aw ka fara o tigila aw ka tu aw ko parce que aw ko amna na kubina na ko kana yira aw na an ni nyonche bara na fami bi ala be nyonya na fami bi ala kubuno na fa yira amna na hakli jigi ke farafina ni Europe ni nyonche anye nyogon balmode ay nyogon kele nyogon mode ay nyogon bara nyogon di on ka to nyogon mulanga fra ici là pour relever les défis sécuritaires et de développement en Afrique. Elle soulignera également la poursuite de l'engagement français au Sahel en soutien des États de la région, surtout le continuum allant de la défense au développement. Ko afana kabna na shoni sigi fin kan o fin du mai ka yera ka fo ko fin mi français abi feka alisa do faraka ka toka Sahel jamana munumbe kolu deme poursuivre de l'engagement français sur la munumbe Sahel konna la olu be bara mina ka yera ka fa alchini ko français siglendo français prenne lo ko o bara ko continuer wala sa jamana munumbe région konna ko jamana deme surtout lakana sraka ani nyata sraka. Donc ukoko muso minana kana an hakli jigina kana farafun hakli jigina Dakar ni muso na ko o muso nale awara fendo be France la wo jume France kelo no jamana mi sana jamana mi ni a obsédé no Mali fait ensuite a escelé les fana do Mali fait obsédé no Mali fait ça dire France hakla be dashu fa be dakle fa bu ni Mali dron ya hakla o inna o keneka Dakar de do o muso de ka discours la atara do Malika a
ka discours konna la a taara dasi anw ma a ka discours konna la a taara anw ta i na kun de ko bɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min na farafina konna la surtout Sahel konna la bɛn ani lakana bɛ se ka sɔrɔ cogo min na e de taara Libi ci e n'i ka mɔgɔ de taara Irak ci e n'i ka mɔgɔ de taara terroriste dilan e n'i ka mɔgɔ plainte bɛ aw de contre la Nations Unies na n'i nana o kɛnɛ kan e tɛna yafa deli e nana o kɛnɛ kan e tɛna i yɛrɛ ɲɛfɔ mais e bɛ na o kɛnɛ kan ka na mɔgɔ wɛrɛ de ta a nana o kɛnɛ kan a nana ka n'a yɛrɛ k'a fɔ ko nous sommes en effet à un moment de l'histoire où le risque de division ni muso in ka discours kɔnɔna na Ablaye Diop ye discours min jaabi n bɛna o dɔɔni de kala o kɔnɔ kuma la que nous sommes en effet à un moment de l'histoire où le risque de division voire de fragmentation du monde est au plus haut niveau depuis la fin de la guerre froide ko diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi nous sommes au moment diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi an ka diɲɛ sugu an bɛ yɔrɔ min na bi ko farati de bɛ yen bi wa a farati ka bon kosɛbɛ c'est à dire diɲɛ an bɛ yɔrɔ min na quoi a tɔ tora fitinin dɔrɔn diɲɛ ka tila mɔgɔw ka tila ka bɔ ɲɔgɔn na jamanaw ka tila a ka kɛ jɛkulu bɛɛ ka t'i sigi i ka fan fɛ wa ko o farati min bɛ yen bi ko depuis guerre froide banna o farati min bɛ yen bi ko o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ kuma kɔrɔ ye jumɛn ale bɛ fɛ k'a yira anw na k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi parce que aw ɲɛ b'a la Rusiw ni Chinois ni Inde ni Iran olu taara fɛn dɔ sigi ko BRICS olu taara o sigi olu bɛ yen olu b'o baara la peut-être a bɛ se ka ma tɔgɔ in fɔ ka ɲɛ voilà donc olu bolo sisan olu kɛlen don ka bloc min sigi o kɛlen don ka maafa jɛkulu min sigi o kɛlen don ka subaga tɔn min sigi o kɛlen don ka mɔgɔ min tɔn min sigi ni o kɔnɔna la u bɛ taga bi jamanaw ka fɛn tɛ bɔ a la o kɔnɔna la u bɛ taga rébellion kɛ jamanaw ka fɛn tɛ bɔ a la o tɛ wele CPI la n'u taara Nations Unies na u bɛ taga baga aw ma ni aw ka président ka d'u ye u b'a gɛn n'a ka jamanadenw ka d'u ye u b'o faga ni aw ka jamana nafolo ka d'u ye u bɛ taa cɛ ka taga ni a ye k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn tɛ bɔ a la mɔgɔ tɛ se k'a kuma kɛ olu bolo olu y'o jɛkulu min sigi u ɲɛ b'a la jɛkulu wɛrɛw bɛ ka sigi min bɛ na olu kɛlɛ donc u nakun ye jumɛn walasa farafinw kana gɛrɛ o jɛkulu in na farafin kana kɛra jɛkulu jumɛn na jɛkulu min sigira ko ka farafin bɔ jɔn na ale bɛ na kana fɔ farafinna anw bɛ ka aw bila jɔn na mais jɛkulu dɔw bɛ fɛ ka sigi sisan parce que diɲɛ kɔnɔna jɛkulu dɔw farati de don olu bolo o ye farati de don parce que n'o kɛra olu bɛ sɔrɔ min kɛ dɔw bɛ bɔ o sɔrɔ la olu bɛ nana bi donc farati de don olu bɛ yɔrɔ min na sisan olu bɛ farati la u bolofɛnw kana tila u la donc a nana fɔ a yɛrɛ k'u bolofɛnw ye anw minnu y'u bolofɛn kana fɔ anw ye ko bɔn ko farati dɔ bɛ yen nɔ sisan aw kana tila anw na donc pour que aw kana tila aw na aw kan ka mun kɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka aw sama ka bɔ anw bolo ka yɛrɛma hɔrɔnya di aw ma aw kana sɔn ka tugu kɔ dɛ c'est à dire c'est comme si a yɛrɛ nana forum kan ka na Dakar kana farafinna bɛɛ dɔgɔya ka Dakar dɔgɔya farafin fɛn fɛn bɛ yen ka taa bɛɛ dɔgɔya ka yir'u la k'a fɔ k'u tɛ bɛrɛ kalama nin discours in yɛrɛ b'o de yira quoi nos deux continents font face à des défis sans précédent ko an ka gun fila an ka gun farafinna ani olu ka gun n'o ye Europe ye ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi c'est à dire ko an affronté len no défi min na c'est à dire an ma deli ka bila nin dangan kan quoi donc a ye kuma su wɛrɛw fɔ a taara maga Rusiw ni fɛnw bɛɛ la yen a ye kuma su wɛrɛw fɔ n bɛ pan olu kunna maintenant a ka discours kɔnɔna la a sera Mali ma yɔrɔ min na n b'o fɔ ka sɔrɔ ka Ablaye Diop ye Mike Tyson ye jaabi min di a ma an bɛ sɔrɔ ka don Tyson ka jaabi la a ko en 2013 la France s'est engagée aux côtés du Mali à sa demande qu'en 2013 ko Faransi nana Mali kɛrɛfɛ Mali ka laɲini kɔnɔna la Mali ka wele kɔnɔna la pour lutter contre une menace qui était alors existentielle pour le Mali ko walasa ko gɛlɛya dɔ tun bɛ yen nɔ farati dɔ tun ka mi ka jamana in sɛgɛrɛ walasa ka fɛɛrɛ ɲini o la cet engagement courageusement relayé par les pays de la région les pays européens et la communauté internationale a été décisif. Il a empêché l'effondrement du Mali et l'installation d'un califat comme au Levant. Donc, lui, nali min kɛ Mali la 2013 ko kɛra sababu ye ka Mali kisi jamana kana bin ani kalifa kana sigi anw fɛ yan n'o ye terroriste bɛ min nɔfɛ ko k'u ka dugukolo dɔ sigi olu yɛrɛ bɛ dugukolo min tigɛ kɛ donc o kana sigi a fɔ nin ma ko rhétorique quoi depuis 2013 fo bi nin discours kelen de b'u da
kalifa kun bɛna sigi aw fɛ yen terroriste kun bɛna aw minɛ an nana 2013 aw de ye anw wele kuma o kuma an nana u ka wele la ka n'u dɛmɛ comme anw tɛ se anw de kan ka dɛmɛ mais u yɛrɛ min kɛ u b'u pan kunna. Ce combat a coûté la vie à 48 soldats français au Mali. Ko fɛn min y'o kɛlɛ ye ko kɛra sababu ye ko français sɔrɔdasi 48 k'olu ni tora Mali la. 59 sont morts dans la région du Sahel. Ko ni Sahel bɛ ta ko min sarala ko ye 59 ye. Il a aussi coûté la vie à 114 casques bleus. Ko a kɛra sababu ye fana MINUSMA olu ka mɔgɔ casque bleu minnu bɛ yan ko ka 174 ka olu fana ni tora la. Nous devons rendre hommage aux héros dont le sang a coulé sur le champ de bataille pour la protection du Mali et pour la stabilité du Sahel. Ko olu kan ka fo minnu ni tora yan nɔ minnu joli bɔnna yan nɔ walasa Mali dɛmɛ ani Sahel donc ko olu kan ka fo. Face à des autorités maliennes qui ont décidé de privilégier leur propre survie politique au détriment de la lutte contre le terrorisme, les conditions politiques n'étaient plus réunies pour que la France continue de travailler aux côtés des forces armées maliennes. La Barkhane s'est donc retirée du Mali. Face à des autorités, donc c'est-à-dire France Mali la watimna ko ya soro nyamago de Mali la nyamago munun be u ka laɲini ti Mali bi se ka kisi togo minɛ de survie kɔrɔ de amna fɔ saya kun ɲɛsinen du ma gɛlɛya dɔ kun ɲɛsinen u se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ togo mina ko olu ka hamna ko kunte o ko olu kun ta ka bɔ Mali la waati mina ko Mali ɲɛmɔgɔ ka hamna ko kunte Mali bi se ka kisi togo mina Mali bi bɔ dingɛ kɔnɔ togo mina ko mais k'u ka hamna ko dɔ kun ye politiquement olu yɛrɛ bi se ka san sɔrɔ togo di c'est comme si ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ k'u kun ti ka baara kɛ jamana k'u kun bɛ ka baara kɛ u yɛrɛ donc olu sɔmin'o de la olu taara et puis a taara nin fɔ Dakar mɔgɔw ɲɛkɔrɔ mɔgɔ si tɛ nin wele ka tɛgɛ ci a ɲɛ kan u t'a fɔ a ye k'a fɔ ko bon n tɛ nin fɔ dɛ u t'a fɔ a ye ko nin nkalontigɛ ninnu dabila u t'a fɔ a ye ko 14 janvier kɛra yan u t'a fɔ ko embargo dara Mali kan k'a ma fɛn tiɲɛ u ye u t'a fɔ ko Mali kun bɛ yɔrɔ min na a waati jamanadenw n'u ka ɲɛmɔgɔ kun bɛ sira kelen kan u t'a fɔ a waati k'a fɔ ko fo ka na se bi ma an ka armée bɛ ka monter en puissance kɛ u t'o fɔ mais u bɛ nin subagamuso in to yen a b'a ka nin kuma ninnu fɔ donc ale ka nin kuma in de kɛra sababu ye a ka discours kɔnɔna na a n'a ye kalokalokan tɔw fɔ Abdoulaye Diop ka sɔrɔ ka kuma ta k'a jaabi an ka Abdoulaye Diop ka jaabi la. Vous me permettrez quand même de pouvoir répondre à la secrétaire d'État française qui hier a fait une grande opération de relations publiques mais qui manque de sincérité. Vous me permettrez quand même de pouvoir répondre à la secrétaire d'État française qui hier a fait une grande opération de relations publiques mais qui manque de sincérité. Oh, ko jama mba ɲini aw fɛ fɔlɔ a ka yamaruya di yan walasa fɛn min ye Faransi ministre min bɛ yen nɔ ni o ye ka secrétaire d'État min bɛ yen kunun ni a kumana ko kunun kɔni ko a ye kuma ta fɛn min ye jama ɲɛkɔrɔ ko ou bien u ni jama fɛjɛ ou bien de toute façon relation publique o de i ni diɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ kɛ cogo min na ko a y'o ko kɛ ko mais min kun bɛ muso in jɛ o ye jumɛn a kɔnɔna jɛlen tɛ ŋaniya jɛlen tɛ a kɔnɔna jɛlen tɛ a ŋaniya man ɲi sincérité t'a la laadiriya kun t'a la laadiriya kun t'a la a kɔnɔna jɛlen kun tɛ a ŋaniya kun man ɲi. C'était politiquement correct à entendre, mais c'est très loin de la réalité. Ko a kumana togo min na ko politique saraka n'i y'a lamɛn i b'a fɔ non muso in non vraiment a ka kuma ɲɛna kuma kɛcogo ka ɲi ko mais tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka fɛn fɛn fɔ ani minnu bɛ kɛ ko kelenw tɛ dɛ a kumana fɛn minnu kan a y'u fɔ togo min na a n'u bɛ togo min yɛrɛ la ko kelen tɛ kɔrɔ ye jumɛn Je vais vous dire pourquoi. n bɛna ɲɛfɔ aw ye mun na. D'abord, je pense qu'elle a indiqué hier que le régime à Bamako, ce n'est pas pour sa survie. Je crois qu'un régime qui a une telle assise populaire n'a pas à s'inquiéter pour sa survie. Ako, d'abord, comme monsieur nya yera kun k'a fɔ ko nya dabana laban min ye ko Bamako an ka faama minnu Mali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen k'u bɛ kɛlɛ de la walasa u yɛrɛ bɛ se ka sanfɛla sɔrɔ cogo min u yɛrɛ bɛ sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na u bɛ kɛlɛ de la u yɛrɛ fɛn ka n'u sɔrɔ cogo min na c'est-à-dire u jɔlen don n'u yɛrɛ de fɔlɔ Job k'a ma ko Mali fanga bɛ cogo min na
ni mɔgɔ min ni fanga i kan ka dɔn k'a fɔ ko ni fanga in jama min b'a fɔ i kan ka dɔn k'a fɔ ko ayi ni t'i ka kɛlɛ kɛ walasa fɛn ka n'a yɛrɛ sɔrɔ ni t'i ka kɛlɛ kɛ walasa ale yɛrɛ bɛ sanfɛ sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na misala 14 janvier tɛmɛlen kɔfɛ sanayɛlɛ jumɛn min ɲini bilen. La survie pour laquelle le Mali se bat, c'est la survie du Mali en tant qu'État. Oh, ko ni Mali bɛ kɛlɛ la walasa an ka se ka bɔ degun kɔnɔna la n'an bɛ kɛlɛ la walasa an ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na o ye gɛlɛya ye jumɛn o tɛ ɲɛmɔgɔw ka se ka u bɛ fɛn sɔrɔ cogo min na u yɛrɛ bɛ kisi cogo min na u yɛrɛ bɛ sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min na o t'o ye dɛ mais ni gɛlɛya bɛ an kan bi ni Mali bɛ kɛlɛ la bi k'o kɛlɛ ye jumɛn ko o de ye Mali yɛrɛ bɛ se ka to jamanaya la cogo min na a kana na bin ka bɔ jamanaya la ko ni ɲɛmɔgɔ bɛ kɛlɛ la ni hamina ko b'u la k'u b'o kɛlɛ de la bi donc muso ye kuma min fɔ o tɛ tiɲɛ. En tant qu'État, et la survie de l'État malien a été menacée parce que la France, à la tête d'une coalition internationale, est intervenue en Libye pour une opération. Jusqu'à aujourd'hui, on ne connaît pas quel était l'objectif recherché. Qu'est-ce qui a été fait pour gérer le... Ako wa o Mali ka malien yɛrɛ n'an bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa o kana na bi Mali kana na bi Mali ka maliya kana bɔ a la c'est-à-dire an ka to jamanaya la an kana bi Mali ko kana ban ɔ gɛlɛya min yɛrɛ b'o la dɛ o gɛlɛya yɛrɛ bɔra min k'o bɔra Faransi de sababuya la Faransi de n'a jɛɲɔgɔnw Faransi de taara bila mɔgɔ dɔw ɲɛ ka taga Libi ci ka filenkolon ci ka dakolon ci k'a ci ka ban bɔgɔbɔgɔ wa hali sini mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn u taakun kun ye kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de la Libi hali sini mɔgɔ t'a dɔn nin terme ye terme diplomatique ye quoi terme diplomatique don aw taara aw ye min kɛ o yera o aw ye Kadafi faga o yera mais aw m'a fɔ mɔgɔ k'a taagakun kun ye Kadafi fagali ye dɛ aw taara fo bi Libi tilala fila ye gouvernement fila bɛ yen assemblée fila bɛ yen parlement fila bɛ yen premier ministre fila bɛ yen Libi cira mankan bɛ fan bɛɛ fɛ aw dun ko k'a taara ka taa démocratie de d'u ma o kuma an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka sisan ni aw yɛrɛ ka aw taara bila jama ɲɛ ka taga Libi hali sini mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn taakun kelen min tun bɛ aw la donc o kɔrɔ ye jumɛn aw ye nkalon tigɛ aw tagatɔ la aw taakun ye min ye aw m'a fɔ aw ye min fɔ o tɛ tiɲɛ. Le service après-vente éviter qu'une opération étrangère ne finisse par une déstabilisation de l'ensemble de la région. Les Africains s'étaient levés à l'époque pour s'opposer à cette intervention. Aujourd'hui, c'est la cause principale. Ma soeur de Libye est là, ils sont encore en train de se battre entre Libyens pour fixer le problème. Ako wako atara ni mbara nke. Aw ma fɛrɛ foyi tigɛ walasa aw ka Libi ta aw taara intervention min kɛ Libi ko ka Libi sauver o kana kɛ sababu ye ka Libi kɛrɛfɛ jamana bɛɛ ci ka Libi yɛrɛ ci a ko ala aw bɛ taga waati min na farafin jamana wula farafindenw wula k'u kɔgɔ da kɔ la k'a fɔ an bɛna nin ko min kɛ k'a man ɲi ko n balimamuso yɛrɛ sigilen filɛ na a bɛ bɔ Libi Libi bɛ cogo min na bi a b'a dɔn. Mais aujourd'hui, l'intervention en Libye est la cause de la déstabilisation de toute l'Afrique. Hier, nos chefs d'État ont... Ako wako siga t'a la dɛ aw ye Libi cili min kɛ o de kɛra sababu ye ka farafin jamana bɛɛ lajɛlen déstabiliser. Ce n'est pas seulement le Mali, c'est tout le Sahel, c'est l'est de la RDC jusqu'au Mozambique. Donc on a un problème plus grand. Je crois que quand ils parlent, ils doivent imaginer ce dont ils parlent. La survie dont on parle, c'est la survie de nos États à cause d'une défaillance géostratégique monumentale qui nous a amenés à ce problème. Et que jusqu'à aujourd'hui, personne n'assume la responsabilité. Est-ce qu'ils sont venus pour empêcher que la faillite de Bamako? Oui, nous le reconnaissons. Mais vous venez faire le pompier après avoir allumé le feu. Ako ah oui, ako 2013 aw nana ni aw kun tɛ Bamako kun na bien aw nana kana Bamako kisi fɛn ma. Ako o ye tiɲɛ. Mais aw nana min kɛ I b'a dɔn. Aw nana min kɛ I b'a dɔn. Aw nana tasuma min faga dɛ. Aw yɛrɛ ka tasuma mɛnɛnɛ aw nana o tasuma de faga. Aw yɛrɛ ka tasuma mɛnɛnɛ aw nana o tasuma de faga. An tɛ nin walawala ɲɔgɔn ya. Aw nana terroriste minnu faga aw ka mɔgɔ dilannenw don. Aw nana terroriste minnu faga aw ka mɔgɔ armelen don. Aw hakili tɛ nin kuma in na Sergei Lavrov m'a fɔ ko
Laurent Fabius ou bien Yves Le Drian ni ma fili à l'époque ministre des Affaires étrangères ko y'ale wele bon ko lu be fa ka intervention na Mali k'ale kuma mais n'a fa ka taa terrorisme kɛlɛ Mali la o ko ɲuman mais aw kana ɲina dɛ aw ye marifa di terrorisme minnu ma Libi aw bɛ ka taa o terrorisme kelenw de kɛlɛ Mali la donc jɔn bɛ ko cogo di ko aw nana tasuma min faga 2013 aw yɛrɛ de ka tasuma mɛnɛlen kun don kɔrɔ jumɛn aw nana terrorisme minnu kunbɛn yan jɔnw taw don jɔn y'u bila ka na yan jɔn y'u armé aw yɛrɛ tɛ wa aw yɛrɛ don pompier pyromane. Je suis reconnaissant pour les morts français au niveau du Mali. Elle a parlé hier de 50, mais le Mali ne compte même pas ses morts, civils ou militaires. On ne compte pas. Combien de Sénégalais ou d'autres ont perdu la vie. Je crois que ça, c'est la cause principale de la déstabilisation. Il dit aussi que la France se bat pour la souveraineté des pays africains et qu'elle n'entend pas se substituer. Ko muso nya fa fana kun ko France bi ka kɛlɛ de kɛ walasa farafin jamanaw u ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka sinsin cogo min na u ta bɛ se ka k'u ka jamana ye cogo min na min ka d'u ye u bɛ se k'u ka jamana na cogo min na mɔgɔ tɛ fɛn jagoya ka cogo min na ko wa fana k'a ko France t'a yɛrɛ bila jamana dɔ nɔ la ka hakilila dɔ ta ka décision dɔ ta ka ko dɔ kɛ ou bien k'a fɔ ko ko dɔ tɛ kɛ ko a y'o fana fɔ kun o kuma ye o fɔ cogo di mais kɔrɔmatigɛli de don muso in fɛ muso in bɛ fɛ k'a fɔ de ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Russie de bɛ fɛ ka nin baara ninnu kɛ k'i bila farafin jamanaw place la mais olu français olu tɛ nin kɛ o jɔ bɛ ko i bɛ se ka nin fɔ cogo di aw ye min kɛ Mali la i ɲinɛna o kɔ a ye min kɛ Kidali la jɔ bɛna hakili jigin o de la. Armées africaines. Je vous donne un exemple. D'abord, la France se substitue aux armées africaines parce que quand la France est venue. Comme misala kelen de ma walasa aw ka dɔn k'a fɔ ko France b'a yɛrɛ bila anw nɔ la k'a fɔ k'a bɛ France b'a yɛrɛ bila anw na ka décision ta anw place la k'anw bali anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la ko France bɛna waati min na anw fɛ Mali la 2013 opération min kɛra Serval ko région belebeleba 3 de bɛ kɔrɔn fɛ o région belebeleba 3 la k'an ye Gawo kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Tombouctou kɛ ɲɔgɔn fɛ ko an selen Kidali ko kilomètre 50 yanni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ ko France sɔrɔsiw nan'u jɔ ko Mali sɔrɔsiw ti don Kidali ko ti France kɛlen k'i yɛrɛ bila Mali armée nɔ la yan ko France sɔrɔla ka don o la Kidali ani rebelles ka don Kidali. Pour aider le Mali à libérer notre territoire en 2013, il y a 3 grandes régions dans le nord du Mali. On a libéré ensemble Gao, on a libéré ensemble Tombouctou, Kidal qui est la 3e région dans le nord du Mali. À 50 km de la ville de Kidal, l'armée française a stoppé net l'armée malienne en disant que vous ne pouvez pas entrer à Kidal sur notre propre territoire. Quelle souveraineté vous promettez? Aujourd'hui, 10 ans après, l'armée malienne et l'État malien n'est pas présent à Kidal. On parle d'ingérence dans les affaires intérieures parce que la France est venue, elle a choisi son camp avec qui travaille 10 ans. Elle travaille dans le nord du Mali avec des groupes rebelles. Ko France nana ka tɛna yɛrɛ bila anw nɔ na a b'anw bonya ko France nana Mali la France ye sugandili kɛ Mali kɔnɔ na ale ni mɔgɔ min nana baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san tan ko France ni rebelles de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko k'anw de y'a wele ko Mali de y'ale wele ale la Mali de ka wele lamɛn mais a nana Mali la a ma Mali choisi a ma Mali ɲɛmɔgɔ choisi a ye jɔn choisi a ye rebelles de choisi a n'olu de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ san tan Kidali kɔnɔna la o ye France de bɛ e de ni histoire ni jɔ yan nɔ aw t'a yɛrɛ bila mɔgɔ place la mais ça va pas chez toi. Elle a choisi ses amis dans le pays, c'est pas normal. Je crois que ce n'est pas comme ça. Si on vient, on est dans le partenariat, dans la sincérité, on ne s'ingère pas dans les affaires des gens, on considère que le peuple malien est notre ami et non une partie des Maliens. Je crois que ça c'est la cause par rapport à ces questions. Attention. Hakila ni mabo. Kunu ay ni imagine ka circuler ko sebe kunu. Aya kanu ka yelma aw ya ko nana to mina. France secrétaire d'état ni mi fo. Sigi yara ku mi ya kan ka o de fo aw yi. Alhamdulillah hakila aw chama famola déjà. Amo nyina fait comme d'habitude vidéo nya ka partager ko sebe. Munu ba partager, munu ba bloquer page Facebook, munu ba bloquer WhatsApp, ka YouTube, ka me bela de l'info. Idrissa Memeta ira wolo debout sur la rapport. Désormais a bɛ se ka continuer k'an yɛrɛ ka vidéo ka lajɛ an yɛrɛ ka YouTube compte YouTube kan n'o ye Idrissa Memeta officiel ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Salamu alaikum.